fei polisi ale ɲɛmaya bɛ maa min bolo o ye commissaire de police Ibrahima Abedina Gino ye avril kalo tile 8 ale y'i bolo da siganama 6 kan siganama 6 in ninnu bolo tɛ bin ka wuli fiyewu sirabatigɛlaw u y'o baara kɛ u jɛrɛla ka fara ɲɔgɔn kan ka bingali caman kɛ min ye janvier kalo tɛmɛnen ye san 2025 Sajola ni Kayi sira kan a yera ka fɔ sa ko u kɔni ye maa caman de kɔni sɛgɛn sefa wari miliyɔn caman miliyɔn 100 k'u y'o de ndaraki ka bɔ maaw kun waleya ninnu a bɛ daminɛ janvier kalo tile 20 ka taa sa tile 21 ma san 2025 waati min na donita mobili dɔ ni bin kɛra o kan a maaw k'u daw disi ka fɛn fɛn b'u kun k'a bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ o senfɛ sa a yera ka fɔ sa ko sanu ale kilogaramu 7 o taara jiwoyo fɛ bamajiwale kɛ bingalikɛla ninnu bolo min ye musaka in ye ale bɛ taa bɛn sa sanu musaka bɛ taa bɛn sa sefa wari miliyɔn 100 a n'a kunkanfɛn ma min ye maa minnu ye n'olu ye degun sɔrɔ nin ko in na olu de m'u ta bila dagirinda la ko kabi sango u taar'u dama ka se Sajola polisiso la k'a f'u ɲɛna sa k'olu kɔni nin y'olu sɔrɔ wa ni bingali waleya in taara ka ɲɛsin olu ma sɛgɛsɛgɛli tora sen na fo kunnasini ko min ye maa dɔ ye n'o bugunatigɛ ye kaka ye san 30 a nana ye k'a fɔ ko sɔmin kɛra ale ma waleya min kɛra sango ale sen yera o la sa maa kofɔlen ale minɛli sen fɛ a ko k'a kelen tɛ dɛ ko ale kelen ma nin baara in kɛ dɛ k'u ka ɲɛma k'o ye BC Alliance u b'a wele ko soldat 15 k'o de olu ka ɲɛma ye fala ye o fana wuli kɛra k'o ɲini o taara sɔrɔ kayikaw fɛ yen u selen ka se ale ka so u donnen fala ye sɔrɔdasiw ka maɲɔgɔlɔminɛn bɛɛ b'a bolo fɛn fɛn b'an ka sɔrɔdasicɛw bolo a bɛɛ lajɛlen b'a bolo a tenue wo a rangers wo a fɛn fɛn galon a bɛɛ b'a bolo min ye soldat 15 ka tiɲɛ soldat 15 kɔni don nin ye soldat 20 yɛrɛ ye ni fala ye dongale a ka so u taara sɔrɔ sa sɔrɔdasiminɛnw bɛ yen BC o b'a bolo min ye sɛbɛnw ye sɛbɛnden o caman dilannen don a bolo fana carte bancaire kɔni tonnen don fa bɛɛ lajɛlen fɛ a fana ko ale ye ɲɛmaa ye nka ale ni kaka kɔni k'olu dɔrɔn tɛ han fala ye olu b'a ta kɔni olu bɛ taa siraw bin ka fɛnw ɲɛ yir'u la nka minnu bɛ taa feere ni fɛnw k'olu fana bɛ yen o la sa polisiw ye sɛgɛsɛgɛli de daminɛ a ye maa minnu tɔgɔ fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ kelen kelen u maa 6 bɛɛ lajɛlen k'u bila sa ka taa wa u jɔn'a la han bin kɛra mobili min kan ni sanu kilo 7 tunun'a la ko k'olu don dɛ soldat 15 ye t'a bolo minɛnw na de o la kiiri tigilamaw u y'o bila olu ka bolo kan foli ni tanu ko k'o ta k'o ɲɛsin Sajola polisiso maaw ma wulikajɔ ni cɛsiri min fɔra polisi directeur b'a fɛ n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone ka kɛ ni ministre Dawudu ka dɛmɛ ye ni ale bɛ jamana kɔnɔna lakanako kunna ko ka Sajola polisiso maaw bɛɛ lajɛlen fo ka baara kɛcogo ɲuman na wa min ye baara in ye yaasa ka sinsin dugudenw ko n'u ye sigana fɛn fɛn ye polisiw ka nɛgɛjuru sira suruma o ye 101 ye fala ye Compol Berté an b'a fɔ polisi direction ba kɔnɔna na sɛbɛn bɔra ale yɔrɔ